Faramuso ka denmisɛnnin maabakɔrɔ Grand Gédioul Camara ni y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan kunnafoni balan ale ye radio Jigafo ka jɛmukan ye Grand Gé n'a bɛ lase k'a daminɛ ntɛnɛn ni ka taa kuncɛ juma tile 5 baara don Grand Gé min ye wulikajɔ yɛrɛ kɔnɔna la jamanadenw bɛ se ka nisɔndiya cogo min na kibaruya min bɛ jamana kɔnɔna la Grand Gé u bɛ se k'o sɔrɔ k'u to sigiyɔrɔ la baara in jamajɛ baara don an tɛ segin an tɛ ɲinɛ bolodogɔni kelen abada o tɛ bɛlɛ ta ne kelen b'a bɛɛ kɛ n kelen b'a bɛɛ fɔ Grand Gé a bɛ ci kelen kun i b'a bɛɛ tiɲɛ o ye tiɲɛ ye kosɛbɛ o la Grand Gé ni an sigira kɛnɛ kan a wajibiyalen bɛ an kan ni ka waleɲumandɔn foli ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ sabu n'i y'a mɛn ko arajo maaw de b'u sigi k'a lamɛn n'i y'a mɛn ko arajo maaw de b'u ka danna d'a kan Grand Gé ni maa tɛ k'i lamɛn i bɛ kuma fiɲɛ fu fɛ wa an b'a dɔn k'a fɔ an lamɛnni don k'a daminɛ Kayi fo ka taa bila fo Anderbukan alamisa o alamisa e ni ne bɛ bɛn kosɛbɛ jamanadenw sigilen bɛ ka makɔnɔ o tuma ko radio Jigafo ka kunnafoni balan k'a waati sera a ye radio ta ka di yan a y'aw mabɔ an na a ka mankan ka ca o tuma a y'aw jilaja a kana don an ni radio cɛ janko an ka Jigafo maaw lamɛn o de kumu kɔnɔna la bi baara taabolo filɛ nɛgɛ karafe juru bɛ Mamutu Kamara bolo kabini 5h du matin e ni Mamutu aw de ye bali dayɛlɛ i yɛrɛ i kan ka fo dɛ n fo dɛ Solika wuli cɛ tɛ cɛ bɛɛ dɛ diɲɛ ma don o don e de b'i ka sunɔgɔ tigɛ 4h du matin ka na maaw ɲagari ka maaw nisɔndiya Grand Gé yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman ani foli ka kan i Kamara o kumu kɔnɔna la min ye technicien ye Grand Gé ne fora yɔrɔ min na technicien bɛ fo yɔrɔ la ne nan'i sigi ni technicien ma ye Grand Gé o ye min kɔni ye misibirila misi gɛlɛ k'i pan ka bɔ kunna o na wele ko cɛ sonsorolen Grand Gé ni technicien tɛ arajo yɛrɛ tɛ an bɛ Jakite k'a fo ka waleɲuman dɔn arajo Jigafo officiel ale ni YouTube o masaya b'ale bolo e ni ne an sɛbɛkɔrɔ labɛnnen bɛ an bɛ gijigiji wa bi kunnafoni ka di e ko cogo di Wajibatɛ alamisa n y'o de fɔ n ko maaw caman b'u sigi ko karamɔgɔba a n'a ka kalandenni k'u bɛ na bana t'a ka segin a ma ɲi banabaatɔ ma o tuma an b'a lajɛ bi alamisa don an garisɛgɛ donna sɛbɛnfura minnu na n'an y'a latɔmɔ k'a di an bɛna di maaw ma k'u lawasa an k'an bolo don o la o ye tiɲɛ ye kosɛbɛ Grand Gé i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ o tuma n labɛnnen bɛ lamɛnbaaw fana labɛnnen bɛ lamɛnni la an bɛ taa Mamutu fan fɛ an seginna o kɛra an wasalen an nisɔndiyalen o tuma sɛbɛnfura kun fɔlɔ e k'i bolo don bi alamisa donya in na Elage i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ne bɛ n tigɛ don l'indépendant Grand Gé maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Siyaka Tarawele Siyaka ko di Siyaka a kuma bɛ fɛn mun kan o ye jamana premier ministre ye n'o ye général de division Ablaye Mayiga Grand Gé a kɛmɛ ka sariya bere dɔ ta bere in sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ sɔn ka taa jamanadenw ka nafa ni tɔnɔ kɔnɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko Grand Gé n'i y'a lajɛ jamana kuntigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ ale kɔni sagona ko ye fɛn mun ye Grand Gé o de malidenw bɛ se ka nafa ni tɔnɔ sɔrɔ cogo min na min ye jamana yɛrɛ ɲɛnɛmayali la sɛbɛnnikɛla ko min ye digitalisation Grand Gé wari bɛ munumunu min kan tigɛ kɔnɔna la o tuma k'a barika ka bon ka se ka belebele bɔ a la janko min ye yuruguyurugu ye o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na faso Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a mɛn ko premier ministre a bɛ sariya ta a n'a ka jamanakuntigi maa min y'a sugandi a na kɛ n'u bɛnna ko la Siyaka Tarawele ko Grand Gé min ye général de division Ablaye Mayiga ale kɛmɛ ka sariya bere mun ta a ko sariya bere in a man girin koyi Grand Gé sabu n'i y'a lajɛ nin bɛɛ lajɛlen kun ye min ye baara bɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ a ko a fɔlɔ ye mun ye k'a ye lɛtiri kɛ k'a di minisiriso bɛɛ ma nafolo bɛ don cakɛyɔrɔ fɛn fɛn la jamana bɛ musaka fɛn fɛn minɛ jamanadenw na o tuma k'a daminɛ dɔrɔmɛ 1 fo ka taa bila miliyari la ko k'a kɛ sɛbɛn ye k'a nɔrɔ baara yɔrɔ bɛɛ da la wari sara yɔrɔ bɛɛ la ni ne y'a wari sarata ye dɔrɔmɛ 1 t'a kan dɔrɔmɛ 1 tɛ bɔ a la o tuma ko jamanadenw b'a ye yɔrɔ min na dɛ k'a kan ka affiché ye ni k'a nɔrɔ yen na o tuma ko ni a t'i ye yɔrɔ min na ko k'a bɔ yen ka taa n'a ye yɔrɔ la a bɛ ye yɔrɔ min na o tuma ko munumunu salo bɛ tila ka kɛ min ye jamana ka cakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ n'a nɔrɔlen ma ye maa min ka yɔrɔ la k'o ye sariya kan sɔsɔ sariya bɛ bolo kan
sabanikila ko garange min ye nin ko in a dabɔkun yɛrɛ min ye i b'a ye k'a fɔ wari minnu kan ka sara garange hali ni jamanadenw b'a dɔn o tuma min ye faso ka baarakɛla dɔw bɛ yen olu bɛ yɛrɛsagokɛ kɛ min ka worosɔngɔ minɛ yɔrɔ dɔw la n'a dun affichera k'a nɔrɔ ka ban worosɔngɔ ko t'a la tabula ko t'a la boisson ko t'a la sɛsɔngɔ ko t'a la jamana ta ye min ye i b'o di dɔrɔn k'a fɔ a farala ɲɔgɔn na pewu sabanikila ko garange min ye Ablaye Mayiga Mali premier ministre a y'a fɔ ko jamanakuntigi ale kɔni dan bɛ a yɛrɛ la jamanakuntigi ko bolodogɔni kelen tɛ bɛlɛ ta o tuma min ye jamanadenw bɛ sɛgɛn min kɔnɔ o tuma ko a bɛ dɔn jamanadenw ye ko sɛgɛn wɛrɛ kana ko ka fara sɛgɛn kɔrɔlen kan o tuma ko ni Ala ni kira sɔnna ma jamanadenw mago bɛ fɛn mun na ko Mali bɛna a yɛrɛ sɔrɔ yuruguyurugu k'o bɔ Mali kɔnɔ min ye yɛrɛsagokɛ k'o bɔ Mali kɔnɔ ko nin y'o taasira jɛlen dɔ ye o tuma ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka nɔrɔ i ka yɔrɔ la wari bɛ sara jamana ka faso fɛ yɔrɔ yɔrɔ la maaw bɛ taa wari sara yɔrɔ yɔrɔ la ko bɛɛ ka nɔrɔ tɔgɔfɔ yɛrɛ kɛra garange min kɔni a kan ka nɔrɔ yɔrɔ mun na i b'a ye k'a fɔ ministère de la sécurité o ma tɛmɛ ka bɔ yen ministère de la justice ministère des finances ministère de la santé ministère de l'urbanisme o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye ministère de l'administration territoriale ye o tuma o kɛn bɛ k'olu tɔgɔ fɔ o tuma a na kɛ n'olu ye wari sara yɔrɔ kumabaw ye sɛbɛnnikɛla ko garange ko tile tɛ pan dugu kunna k'a ka dɔgɔ Ablaye Mayiga kɔni ko sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la n'u nana ye k'a fɔ ko maa minnu kɔni ye ni sariya kan sɔsɔ faso ka cakɛyɔrɔw la o tuma ko jamana b'a jɔ a jɔyɔrɔ la kunnafoni filɛ an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Isiyaka Tarawele ale ka sɛbɛnni don namu baarakɛyɔrɔ bɛ baarakɛyɔrɔ dɛ awɔ an ta bɛ sɛbɛn radio privé o dɔnnen don anw ye kɛnyɛrɛye ye anw ta dɔnnen don a ko de faso ka cakɛyɔrɔ olu de ko don k'a fɔ k'i bɛ worosɔngɔ di désormais nin y'o sira de bannen ye worosɔngɔ ko t'anw fɛ yan o t'anw fɛ yan a bɛɛ jate dɔnnen don i nana n'i ka communiqué o dɔnnen don i nana n'i ka publicité o dɔnnen don fo n'i ko i bɛ dɔ ta karisa hɔn o kɔni o bɛ radio kɔnɔ karisa hɔn o y'o garisigɛ ye o y'o ta ye ni minɛ ka bili da kɔnɔ a ka fisa ni da lankolon ɔhɔn Wajabate namu n yɛrɛ bɛ n tɛgɛ don i tɛgɛ don l'indépendant a kumana bi sɔgɔmada in na a ko cogo di kuma belebele Musa Mara namu premier ministre kɔrɔ k'a welela fanga fɛ ka taa ɲininkali gwɛlɛ ɲininkali kuntala jan ka to sɛmɛ a la nka tilala ka taa so nka k'a ma ban dɛ a ma ban mɛn fɛn min na maa kan k'i sigi k'o ko tɔ kɔnɔ o ye tiɲɛ ye Musa Mara namu i b'a ye n'a fɔra ko cɛbɔ ka kɛ bi ale kɔni ye cɛ gwɛlɛn ye min b'a kanbɔ fanga nɔfɛ nka an bɛ yɔrɔ min na komi bi ko a welela ya kuma b'a la fanga maaw fɛ ka taa ɲininkali ka to sɛmɛ a la an ka nin premier ministre kɔrɔ in kalo tile 15 juillet kalo u y'a wele ka taa brigade d'investigation judiciaire la n'u ko a ma BJ ayiwa ko u tilala tuguni o ma bɔli kɛ koyi ko a ka taa so ni dugu jɛra o yɔrɔ kelen ko a kana a nalen kuma ganna ka gan o tile kelen kɔnɔ u y'a bila ka taa procureur fɛ yen min bɛ tribunal la grande instance de la commune 4 Bamakɔ district la o yɛrɛ ye yɔrɔ ye ale ye maire kɛ ye 2011 ka député ya kɛ ye 2020 a bɛ yɔrɔ min na komi sisan ɲininkaliw gannen ka gan ayiwa araba juillet kalo tile 16 i bɛna ka na ye n y'o fɔ kɔrɔfɔ daminɛ la ɲininkali belebele k'a gan ayiwa u y'a bila ka taa ayiwa 4e arrondissement Bamakɔ yan yen nɔ o fana kuma kuntala janya ten u y'a bila k'a ka taa so a yɛrɛ kɔni ko nin t'a bannen ye koyi a ye cikan bila ayiwa a bɛ cikan bila a sɛbɛnfura minnu fɛ n'o y'an ka subahana mansinw ye k'a yira k'a fɔra k'a ka taa so ko nka ko bannen tɛ ɲɛ k'a ko kɔni ye ko tɛmɛ bɛ k'a fɛ o la a ko a ka jamana sariya kiiri maaw k'ale dalen don o la yakuma b'a la nin dossier in ko a b'a ko ka waati min maa min tun bɛ ka surunali don o de ye maître Muntaka Tali ye o y'a yira k'ale ka client k'a kun basigilen don dɛ siran jatigɛ k'a n'o kun tɛ fankelen fɛ ɲininkali fɛn fɛn sɛbɛnna la k'a y'a bɛɛ lajɛlen jaabi bonya ni karama o kɔnɔna la o la sa i bɛna ka na ye ko nin ko in ko caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka dɛ ko ka nin ɲininkali bɛɛ kɛ ka tila ka taa procureur fɛ yen ka bɔ yen ka taa so ko ɲininkali gɛlɛn kan ka kɛ a ko la ko mais ko maa si tɛ k'a fɔ k'a wele kun ye nin fɛn kelen ye a ma surun ɲɛmɔgɔ dɔw ka kuma la k'a ka kuma dɔw senfɛ
ko a taara bɔ maaw ye maa minnu n'olu bɛ kaso la o bɔlen kɔfɛ k'a ye kuma wɛrɛ fana fɔ kuma min n'o ye kuma gɛlɛn ye o kɛra juin kalo tile 4 o la a ye zana de da zana in a bɛ buna hadamaden ja tigɛ ko su mana mɛn ka ko cogo o cogo ko tile bɛ bɔ o ye tiɲɛ ye wa k'olu bɛ wuli ka jɔ de kɛ a nɔ teliman yakuma b'a la o kuma o ye maaw jɔrɔ dɛ dɔw bɛ se k'a fɔ k'a bɛ maaw kin ka kɛ sitanɛ kan n'i y'o kuma lajɛ nka bɛɛ bɛ fɛn fɔ n'i ka hakilina de an kɔni bɛ min fɔ nin ko la Musa Mara bɛɛ kɔni b'a dɔn ayiwa fanga min b'an kunna bɛ a n'olu tɛ ɲɔgɔn kan fɔ bɛɛ b'olu dɔn ko convocation min kɔni kɛra i bɛna ka na ye n'a kɛra ayiwa nin dɔgɔkun in na o y'a sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen Musa Mara yɛrɛ a ye baɲumankɛ baara dɔ boloda kuma b'a la ko kɔngɔ kɛlɛli maa ba 30 bɔɲɔgɔnko ko k'o dɛmɛ ko kɔngɔ ɲɛsinnen don la ko ja a ka ca n'o ye nka o baara kan ka kalo 4 de kɛ a bolo o de kɔnɔna la an b'o la dɔrɔn nin ko in fana nana ka na bange o ko la ala la an kɔni m'an sigi nin kiiri ko in k'a jaabi k'o tɔ kɔnɔ a bɔra sɛbɛn min kɔnɔ l'indépendant de ka bi bɔli MSC Grand hali bi ne bɛ n tigɛ don la sirɛni maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko DK Grand a kuma bɛ fɛn mun kan a ko an ka taa APJ la sɛbɛnnikɛla ko Grand ko APJ ni jamana ɲɛmɔgɔw ma wuli ka jɔ kɛ APJ k'a bɛ ɲini ka kɛ tombo ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko APJ sigira ni hakilina mun ye o de ye an ka jamana in denmisɛnninw ka ca n'o ye jeunesse ye Grand jeunes minnu mana tila kalan na ni ka se ka yɔrɔ ɲini olu ye ka se ka t'u ka saji kɛ Grand ka espérance sɔrɔ walima ka tila ka baara ɲini u ye sɛbɛnnikɛla ko a ko APJ sigira n'o hakilina mun ye kunun ni bi ko kelenw tɛ o tuma ko taasira k'a jɛngɛnnen bɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko agence pour la promotion de l'emploi des jeunes i b'a ye k'a fɔ maa min b'a kunna Grand min ye Mamadu Ba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ denmisɛn minnu tilala kalan na ni ka se k'u bila cakɛyɔrɔw la faso ta ni kɛnyɛrɛye kɔnɔna la jango ka se ka taa kalan boloda san kelen kɔnɔ ka espérance sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko o ma tɛmɛ ka bɔ yen APJ kɛra sababu ye ni ka baara ɲini ka di maa minnu ma an ka faso Mali kɔnɔ ko ka ca fo k'a dama tɛmɛ sabu ko n'i ye jamana in lajɛ kulu min ka ca ni kulu bɛɛ ye ko de ye denmisɛnninw ye sɛbɛnnikɛla ko o denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ka ko kun kɛn bɛ sankɔrɔta fɛn ye Grand ko bɛ ɲini ka kɛ dolokujan ye sabu ko ɲinɛ kɛn bɛ ka ko denmisɛnw kɔ ko jamanakuntigi dun ye fɛn dɔ fɔ k'ale ye jeune ye ko n'ale ka fanga ɲana ko jeunes don n'a ma ɲa ko jeunes don o tuma ko n'o bɛ jamana min kɔnɔ o tuma ko o APJ kan ka kɛ tan wa ko man ka kɛ tan dɛ min ye sɛbɛnnikɛla ye Grand a y'o o kuma min fɔ k'a yira k'a fɔ ko APJ kɔni a bɛ gɛlɛya kɔnɔ Grand b'a ye k'a fɔ nafolo min bɛ ta ka d'u ma ka kɔrɔ ko nafolo o ntanya bɛɛ u ni maa minnu bɛ ka jɛ ka baara kɛ n'o ye partenaires ye k'olu fana ntanya bɛɛ ko baara bɛna se ka kɛ cogo di jamana ta tɛna ye partenaires ta tɛna ye o tuma min yɛrɛ bɛ APJ bolo o tɛ se ka mago ɲa o tuma ko APJ sigilen bɛ ka jaabi min di jamanadenw ma ko an na wasa o jaabi la wa o tuma k'a yɔrɔ filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye jamanakuntigi ye a tuma ko nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye ale de bɛ se ka nin ko in ɲɛnabɔ joona joona ni ka se ka partenaires ɲini Grand ni ka tila ka nafolo ɲini u ni min tun ka kan lawale la dɛ ko jamana k'o ta ka d'u ma sabu n'i ko k'i bɛ baara kɛ Grand ni nafolo t'i bolo ka baara kɛ o tuma i ka baara bɛ kɛ tɔkajɛ ye nka musoko ɲɛnabɔra tɔ ye wariko ye foyi ma daminɛ fɔlɔ o tuma APJ nafolo de kan ka don a la Grand ni jamana fana y'i bolo jigin o tuma a na kɛ min kɔni ɲɛmaaw sigilen bɛ sokɔnɔ yen ten o tuma u kan ka baara min kɛ ka jate mun bɔ Grand ko bɛna se ka kɛ cogo di o tuma ko sogo ka pasan muru da ka go jiginna bɛ APJ la nka jamana kan ka min kɛ ani partenaires k'o fana ntanya bɛɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la sirɛni kɔnɔ DK ale ka sɛbɛnni don Boyabate namu l'indicateur de renouveau mun bɛ yen kuma kɛlen don dɛ fin de mission fonctionnaire namu maa 135 ayiwa ko yanni septembre kalo tile 30 cɛ san 2025 namu ko maaw olu ka ca k'o bi ban namu nin décision min fɔlen filɛ nin ye ala k'a bi ta ka ɲɛsin fɛn min ma namu jamana 3 olu forilen min kɛ ka bɔ CEDEAO la ko o ko de ɲugu o n'o ɲagaɲaga ko de filɛ nin ye yafama b'a la i bɛna ka na ye k'a bɛɛ bɛnbaliya de ye an tɛ bɛn hakilina kelen na k'a bɛɛ lajɛlen bɛ bila o kɔnɔ
o de la gouvernement minnu n'o bɛ k'o kofɔ jamana saba ta de don olu kɔni y'u fosi k'a bɔ yakumaba la ko kabini san 2024 waati a kɔrɔfɔ a bɛ sen na jɛrɛjɛkulu in n'o ye commission la CEDEAO ye bɛɛ b'a dɔn k'a lili donnen don dugu min na o de Abuja ye kɛrɛnkɛrɛnya sa ni juru donnen don ye o de ye cakɛla ninnu fana yɛrɛ sigiyɔrɔ ye nka ko k'a fɔ yafuma b'a la ko maa 130 in Mali Burkina Niger a bɛ o maaw de kofɔ kabini o fɔra min kɛ ko dɔw kɔnɔna filila dɔw ko n'an taara k'o kɔrɔ tɛ k'an bɛ taa barakura ɲini ko wala n'an taara k'an bɛ taa sigi so tiɲɛ yɛrɛ la ko ɲɛ u kan ka ɲini o ko la nka ko n'u b'i labila kasabi dɔ bɛ yen u ka tɔn in yɛrɛ sigilen b'o ko kan ko o bɛ mɔ k'o sɛlɛ k'a di u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma u bɛ t'u sigi n'o ye ko nin bila i da u ka fisa i dalangolo ye yakuma b'a la. I bɛna ka na ye sa n'u seginna ka t'u ka jamana la ala la ko baarakura ɲini k'o de laban k'o bɛna sigi sen kan i bɛna ye organisation régionale ni n'o bɛ CEDEAO de ko fɔ ala la ko u ni wa an ka AES an tɛ ɲɔgɔn ka kan fɔ dɛ n'o dun kɛra ana maa min b'u fɛ yen k'olu tɛna se k'olu fana to u baara ye ka baara kɛ ka tila k'a fɔ ko kasabi k'a sɔrɔ ko an ka jamana saba in olu tɛ u ka fɛn sarala u ye bilen olu fana ka tila k'a fɔ k'olu bɛ fɛn bɔ ka di maa 135 in ma tiɲɛ yɛrɛ la ko a ka gɛlɛn o la sa u ka dura don dɛ sabu an farala nka min kan ka d'u ma o kan ka di namu i bɛna sa ka na ye sa nin départ collectif ka sin ka jɛ ka wuli ka jɔ kɛ ko nin kɔni ye ko kura ye a ko kɔnɔ CEDEAO ani AES o ni ɲɔgɔn cɛ yakuma b'a la bɛɛ b'a dɔn sa ko a wuli ka jɔ ka AES k'a sigi sen kan k'an k'an yɛrɛ ta ye an sagona ko kɛ o de tɛna se ka bɛn CEDEAO ma kosɛbɛ a dun kɛra dɛ nin y'a kɛlen ye dɛ namu i bɛna ye ko caman ba k'o de bɛ a kɔnɔna la yakuma b'a la o k'a ko kɔni u bɛ a senna fo ka taa se waati min ma Yusu Dunbuya a ka sɛbɛn de don ka bɔ l'indicateur de renouveau kɔnɔ hali grand dɔ ma ban l'indépendant tuguni maa min ka sɛbɛnni don o ye Musa Bilali Sidibe fulakɛ a ka kalamu ka di grand ke nin fana tɛ kibaruya duman ye sɛbɛnnikɛla ko samiya ma se yɔrɔ la fɔlɔ min ye fɛn ɲɛnɛmani dɔ bɛ yen n'o ye jasidi ye garange o tuma ko ni jamana ɲɛmɔgɔ ma wuli ka jɔ kɛ i ka da la k'a fɔ k'a bɛ ɲini ka ban an ka kɔɔri forow la dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ye kamanagan ko ye nin ye jatigɛ ko ye nin ye kinikini ko ye garange Mali n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ an m'an disi gosi n'an ka kɔɔri ye sabu kɔɔri wari bɛ ka min ɲɛ Mali ye a ka bon fo k'a dama tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu ye kɔɔri sɛnɛ salon garange olu sigilen bɛ k'u ka kɔɔri nafolo makɔnɔ nafolo in a dili ntanya bɛɛ garange o dimiya b'u la sɛbɛnnikɛla ko jamana ye dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen f'u ye o tuma u k'u jilaja u ka baara kɛ ɲina u ka juru min bɛ yen k'a tɛna to sarabaliya la sɛbɛnnikɛla ko u y'u sen don k'u bolo don fɛn wɛrɛ jumɛn nɔfɛ o de ye intrant n'o ye engrais ye i b'a ye k'a fɔ ko ka engrais d'u ma u k'u k'u ka kɔɔri foro kɔnɔ o fana sɔrɔli ntanya bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko min y'u ka tiriki turɔkɔ baaraw ye ka se ka engrais ɲini siracogo wɛrɛ fɛ ni ka nɔgɔ ɲini sira wɛrɛ fɛ garange jangu kana kɛ u kana to sɛnɛkɛbaliya la sɛbɛnnikɛla ko o tuma min kɔni y'o sɛnɛ min kɛra i b'a ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye Sikaso région ye ka taa bila fo Kajolo Mali ni Kolowari dancɛ la sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ kɔɔri minnu falen na garange samiya daminɛ ni sisan cɛ o tuma min kɔni fɛn ɲɛnɛmani dɔ bɛ yen ko jasidi ale da ka di fo ka dama tɛmɛ o fɛn ɲɛnɛmani dɛ garange ko de filɛ ka bali ka wuli kɔɔri foro kɔnɔ dɛ ni ka sin ka kɛ bɛɛ dun ye ten sɛbɛnnikɛla ko min ye Bafa ni Kilicɛ sɛbɛnnikɛla ko garange i b'a ye k'a fɔ nin fɛn ɲɛnɛmani n'i y'i jɔ k'a lajɛ a ka dɔgɔn fo ka dama tɛmɛ nka a tiɲɛni nɔ garange o ka bon dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko u donnen foro minnu kɔnɔ u ye ɲimini minnu kɛ i tulo kɛrɛbɔsigi k'a daminɛ foro kelen foro fila o tuma fo ka taa bila an bɛ don min na ko bi hectare 1,325 u y'o bɛɛ de ɲimi ka ban hectare 1,325 u y'o foro de ɲɛnama u y'o foro kɔɔri de ɲimi k'a ban pewu fo kɔɔritigiw ka segin sɛnɛ kan tuguni u ye tiɲɛni kɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko garange min ye jamana ɲɛmaaw ye i ka da la k'a fɔ u ye lajɛ kɛ
lajɛ mun kɛra min ye kɔɔri sɛnɛnaw fɛ grand que n'i y'o tombolo lajɛ o bi tali kɛ min kɔni ye confédération nationale des associations coopératives de production de coton i b'a ye k'a fɔ olu ka ɲɛmaaba grand que ale kɔni wele bila jɛɲɔgɔn ma o tuma ko sigi ka bila o tuma o man ɲi o tuma o k'a lajɛ joona joona an bɛ don min na ko bi min kɔni ye nin fɛn ɲɛnama ninnu ye u bɛ se ka kunbɛn cogo di n'o ye Yakuba Tarawele ye Yakuba Tarawele kɔfɛ grand que n'i y'a lajɛ maa wɛrɛ fana bɛ yen o ye fédération des cotonculteurs de Sikaso ye o tuma o fana ɲɛmaa ye maa min ye o ye Yaya Sangare ye Yaya Sangare fana kɛrɛfɛ grand que n'i y'a lajɛ ɲɛmaa wɛrɛ bɛ n'o ye Yakuba Kone ale ye union secteur du société cotonculteur ye i b'a ye k'a fɔ n'o ye Kajolokaw ye olu fana ka ɲɛmaa o fana tun bɛ kɛnɛ kan grand que ninnu bɛɛ lajɛlen de ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ min na o de ye Sikaso ale gun kan n'o y'u ka faaba ye Kɛnɛdugu ɲɔgɔn ye a ye taara fo tile 2 kɔnɔna la grand que sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ région wɛrɛ fana tun bɛ lajɛ kɛnɛ kan Mali kɔnɔ kɔɔri a bɛ sɛnɛ yɔrɔ minnu na n'o ye Kita Buguni Joyila Kucala nin bɛɛ lajɛlen kɔɔri sɛnɛnaw tun bɛ kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko grand que k'u ye jatedenw bɔ ka taa ye k'a fɔ min kɔni ye fɛn ɲɛnamani ye o tuma k'a donna jamana kɔnɔ dɛ an bɛ don min na ko bi a bɛ marabolo mun na o de ye Sikaso région ye o tuma ko min kɔni ye région tɔw ye Ala barika la fɔlɔ k'a ma se sɛbɛnnikɛla ko o tuma min kɔni ye jamana ɲɛmaaw ye min ye nin jasidi in ye a bɛ se ka si latunu ka bɔ Mali kɔnɔ cogo min na sabu ko fɛn ɲɛnama tɛ a ko hakili lajiginna min ye minɛ minnu kan ka kɛ ka nin jasidi ninnu faga grand que k'a tun bɛ CMDT bolo ko ye sɛbɛnnikɛla ko salon samiya kɔnɔna la o tuma ko maa dɔ de nin tora a matarafali la o de kɛra sababu ye a fɔra k'a kana don Mali kɔnɔ bilen min bɛ yen ko k'o cɛ ka bɔ yen ko ni dun y'a lajɛ min bɛ Mali bolo ni fɛn ɲɛnamani fagalan na ko kelen de bɛ Senegali o de bɛ Konowari o de bɛ Laginɛ o de bɛ Burukina o tuma ko mun na a ye maa fa Mali kɔnɔ minɛkojuguya don wa dabɔnkama don wa o tuma ko an dun kelen t'a matarafaba ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni nin jadi fagalan ye o tuma k'u k'a ɲini tuguni ka na n'a ye grand que a tun kɛn bɛ fɛn manko ye salon o tuma ko jamana mago b'a la bi sabu a dabɔra fɛn mun kama k'o donna Mali kɔnɔ ni o tɛ grand que fɛn ɲɛnamani k'u b'an ka kɔɔri dun ka ban ka tila ka don ɲɔ ni kaba la k'o dun ka ban ka tila ka don an ka nakɔ kɔnɔ k'o dun ka ban ko Ala m'an kisi la sabu k'a da de ka di i b'a fɔ ko lamu b'a la sɛbɛnnikɛla ko min ye CMDT ye ka taa bila direction nationale de l'agriculture grand que b'a ye k'a fɔ wulikajɔ ale ni direction régionale o tuma ko wulikajɔ kɛn b'u bɛɛ lajɛlen fɛ min ye jamanadenw sɛnɛkɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya grand que olu sigilen bɛ ka jaabiw ma kɔnɔ o tuma k'a ka ɲɛnabɔ joona joona n ka kilisi ka di i da ye mɔsɔnyɔrɔ sɔrɔ ko n'a dun mana a temps n'o y'a waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye grand que ko nafa tɛna y'a nali la dɛ sabu ni foro dunna ka ban fɛn mun bɛ ka foro suman tiɲɛ n'o dunna ka ban n'olu nana o kɔfɛ ko nafa b'o nali la wa o tuma ko sisan de y'a waati ye a maralen bɛ yɔrɔ yɔrɔ la jamana k'a labɔ ka na n'a ye sabu ko salon k'a cɛra ka don jamana in kɔnɔ a bayirika o tuma ko kan ka sɔrɔ Mali bolo bi kunnafoni filɛ an ye min bɔ indépendant kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don voilà i tigɛ don n tigɛ don Nouvel Horizon mun bɛ yen Seydou Konatɛ a kumalen don Simbo ale b'a sɛbɛn a ko de anw b'a lakali ayiwa ko guichet belebele ko Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest k'u kɛn bɛ k'a dayɛlɛ an tɔgɔ la dayɛlɛ an tɔgɔ la tɛ dɔwɛrɛ warimisɛn silen wari biye cɛjugu a farafaralen a purutilen o falen yɔrɔ o de guichet Ala dangani kɛ Ala dangani kɛ tare n'o tɛ kɛn bɛ kiri kɛra waati kɛra ayi a ja yɛrɛ la i bɛ kɛmɛ biye dɔ ye i dabali bɛ ban anw ti wari dilan yan a bɛ dilan ka na n'a ye anw de bɛ k'an banbaw la ɲɔgɔn bolo ayiwa ni wari man ɲi ni 20 faralen don ni 100 faralen don ni 20 silen don grand que anw t'a dilan fɛnw de b'an minɛ k'an mago ɲa la mun na an bɛ fiɲɛ tigɛ ɲɔgɔn na f'an bɛ duloki bɔ ɲɔgɔn fɛ sotarama kɔnɔnaw la i ka wari a man ɲi butigi kɔnɔnaw la i ka wari man ɲi sannikɛyɔrɔw la i ka wari man ɲi o tuma a ko in bɛna kɛ cogo di solution sɔrɔla la solution sɔrɔla tabarikala i bɛna ka na ye ko kuma min ne sɔn kɛra layidu taara ma k'a kɛra sababa ani hadada ye kɔrɔfɔ in i bɛna ye ko kalo kelen bɔɲɔgɔnko kɔrɔfɔ kɔrɔfɔ in a fɔra minisiri de ye minisiri min bɛ économie kunna et des finances an balimakɛ Ali Fuseni Sanu ko nin kɛra émission na Malikura émission i yɛrɛ bi dɔ dɔn o la ka tɛmɛ ne kan ko u y'a ɲɛfɔ a ye min kɛ Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest BCEAO o min ɲɛsinen bɛ nin baara in ma
ko kuma a taara ka da u kan u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ kasabi a bɛ se ka lafalen cogoya min na o fɛɛrɛ k'u b'o tigɛ nka u kɛn bɛ ka dabali min tigɛ a ko la minisiri u y'a kuma fɔ conseil des ministres o de kɛnɛ kan olu sɔnna ma min kɛ a bɛ kɛ olu ta de ye sabu olu y'an ka jamana fana ta ye olu b'anw de mara yakuma b'a la warifalen ko i bɛna ka na ye sa ko juillet kalo tile 10 san 2025 ko u ye a kuma k'a ta k'a ɲɛsin yakuma b'a la direction nationale pour le Mali n'o bɛ banque centrale des états de l'Afrique de l'Ouest ko fɔ ko ka kunnafoni da olu kulo kan yakuma b'a la olu fana ko ni ala sɔnna ma baara in k'u b'a kɛ sabu olu de kan ka ko guichet u y'o n'o bɛ an ka wari in k'a falen ka kolon kɛ ɲuman ye ka d'an ma ko o guichet ko kɔni bɛ sigi direction nationale de la BCEAO pour le Mali a kɔni y'a yira yakuma b'a la ko guichet ko a b'i da yɛ ko ka daminɛ tarata juillet kalo tile 15 san 2025 nka ko ɲɔ bi ɲɔbugu ta k'an b'a la i bɛna ye sa ko ni biye kɔrɔlen b'i bolo wari misɛn pour que k'a falen yakuma b'a la dɔwɛrɛ tɛ koyi i b'i tɔgɔ de sɛbɛn message WhatsApp tɔgɔ bi sɛbɛn jamu bi sɛbɛn ani ka pièce n'o pièce d'identité contact téléphone i bi sɔrɔ ka wele kɛ o la o ye 84 87 00 00 o la sa ko i b'i to la waati ni i b'i jaabi ye i kun min b'a yira ko nin don e kan ka na guichet la e ka ci o ka ɲɛnabɔ wa ko hakɛya de fana b'a la koyi ka sin ka bɔrɔ fa la ka n'i jɔ o fɛn tɛ dɛ e ka dɔ bila i droite la ka dɔ bila i gauche la dɔ bɛ kɔfɛ poche la sanfɛ poche o fɛn tɛ dɛ k'i bɛ taa bɛɛ falen kosɛbɛ o fɛn tɛ k'u ti jɛ n'o ye o bɛna mun kɛ biye kɔni kɛra cogo o cogo 50 i bɛna n'o de ye biyekuru 50 misali kɛmɛ b'e bolo kɛmɛ caman tiɲɛlen kɛmɛ biye den 50 i bɛna n'o ye 1000 tiɲɛlen b'i bolo 1000 den 50 i bɛna n'o ye 2000 o fana b'o cogoya kelen ko falen a bɛ kɛ ni wuli o la e ka dɔ bɛ f'i ye i bɛna guichet la e ta bi ɲɛnabɔ nɔgɔya yɛrɛ kɔnɔ ɲɔnɲɔnni t'a la n pereselen don retard a ye ko kuma t'a la BCEAO o t'o kɛ ministre min a b'an kunna n'o bɛ finance la Alphonsine Sanu ko a kun da sera ma waati la nin kɔrɔfɔ in ko a kasabi a falenin ko n'o ani an ka consommateur k'u sigira ko ka kuma nka ko consommateur ka nin kuma in k'a ɲɛsinnen don BCEAO la ko k'u bolokɔnɔ ni sinw la yɛrɛ jeton ani ayiwa a wari biyew ko minnu tiɲɛni o la sa ko a jɔrɔ t'u la bi a jɔrɔ tɛ u la sen ko BCEAO ko a b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ni ala sɔnna a ma k'a fɔ fana ko kasabi gɛlɛya ko de bɛ ayiwa ko wari tɛ jamana kɔnɔ ayi ko kuma tɛ yen dɛ trésorier k'a bi jɔn ko hali mandat minnu kan ka sara k'u b'olu sara kalo sara o bɛ yen donc a n'o gulonnen tɛ ɲɔgɔn na k'u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sara la dɛ an caman bɛ yen an tun bɛ k'o de fɔ n ko n'i ye wari kolon dugu kɔnɔ o tuma ko b'a yira k'a fɔ ko wari tɛ Mali kɔnɔ k'u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sara tabarikala trésorier b'a danna ninnu b'o danna tabarikala k'a fɔ ko wari ko dɛsɛ don a b'an bolo paki Seydou Konatɛ a ka kunnafoni de ye ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ. Garange o kuma sɛgɛnna fiɲɛ bɔ bɛ Kɔmɔsuruku kan ja an bɛ taa Mamutu fan fɛ kunnafoni. Jabate karamɔgɔba i ye jinin dɔ min hali a bɛ dɔn ɲɛda yɛrɛ la k'e jinin dɔ min an sɛgɛnna fiɲɛ bɔra ka ɲɛ yɛrɛ koyi a kɛra ntolancilaw ka mita ye o kuma sisan i bolo don. Garange bɛ foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ sabu min ye sɛgɛnnafiɲɛ bɔ Garange o bɛ Kɔmɔsuruku kan ja o tuma an seginna ka na n'an seginna ka na an y'a bila da min na an b'a ta o dakɔrɔ kelen na min ye Espoir de Bamako maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Laya Jara Jarakɛ ka kalimu ka di a ko min ye jamana ɲɛmaaw ye Garange ko sɛgɛn t'a la ɲinɛ t'a la i b'a ye k'a fɔ miliyari 100 ani miliyari 82
jamana ɲɛmɔgɔw y'o de dantigɛ k'u b'u n'o don sira la n'o ye jamana siraw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko sirako gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ bi sɛbɛnnikɛla n'o ye Laya Jara ye a ko a tɛmɛna fɔ kan Garange marabolo yɛrɛ tɛ dɛ min ye Faba n'o ye la capitale de Bamako i b'a ye k'a fɔ dingɛ ka taa bila min ye yɔrɔw tiɲɛnen don mototigi nɛgɛsotigi mobilitigi min ye cuwadimi bɛ bɛɛ lajɛlen la Garange hali senamatamalaw ni min kɛcogo dɔ ye cuwadimi b'i minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kɔdimiw ye Garange bɛɛ lajɛlen kɔni bolo b'i solo la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin sira tiɲɛ bɛ se ka dabila fo wari de ka bɔ jamana ɲɛmɔgɔw y'a lajɛ ka fɛsɛfɛsɛ Garange k'a yira k'a fɔ min ye sira dilan ye ko wajibi don u ye hakilina min ta min kɔni ye programme kɛrɛnkɛrɛnnen ye sɛbɛnnikɛla ko min ye nin programme kɛrɛnkɛrɛnnen ye Garange ko 2025 ka taa min ye 2026 ye i b'a ye k'a fɔ kilomɛtiri 20,000 20,000 kilomɛtiri Mali kɔnɔ yan k'u bɛn'o de kɛ goudron ye o y'an ka taa ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko Garange nafolo min kan ka don la o de ye miliyari 182 ye o tuma ko wari a tɛ bolo kɔnɔ dɛ nka k'a bɛna ɲini ka don a da fɛ jan ko jamanadenw bɛ se ka sira ɲuman sɔrɔ cogo min na sabu min ye dugu ka bɔ nɔgɔ la dugu ka développement dugu ka yɛrɛ ye Garange ko nin bɛɛ lajɛlen de bɛ tɛmɛ fɛn min fɛ o de ye sira ye ko sira tɛ tulonkɛfɛn ye o tuma ni sira ma dilan ko développement tɛ yen ni sira ma dilan ɲɛtaga tɛ yen wa ni sira yɛrɛ ma dilan abada ko kɛnɛya tɛ yen jamana ɲɛmɔgɔw y'o dɔn k'o fɔ tuma min Garange ko baara kura kɔni bɛna daminɛ kuma in bɔ da kɔnɔ ko wari ɲinini de bɛna daminɛ miliyari 182 k'a bɛna ɲini wa k'u dan bɛ jamanadenw na u dan bɛ jamana marabaaw la u dan bɛ ɲɛmaaw la Garange ko bɛɛ lajɛlen bɛna ŋaniya sigi sen kan min b'a to wari in bɛ sɔrɔ wa ko ni min sɔrɔla ko bila ka suma t'a la dɛ o bɛ kɛ ka yɔrɔ dɔ dilan i ma kaye sira ye yen wamani ye bi mobili min bɛ ka boli kaye sira kan bi i b'a fɔ k'i bɛ taa tasuma bilen cɛ la min ye kaye sira ye Garange foyi ma tiɲɛ a dɔnnen don i b'a ye k'a fɔ sira in dilanna a mɛnna maa bɛ se k'a fɔ sa sira dati banna wa walima sira kun kan ka dilanni minnu ye Garange o baara ma k'a kɛcogo la wa o tuma ka dɔ fɔ dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la sira mana dilan Garange sira kan ka tɔbɔtɔ de doni bɛ doni na o man ka yɛlɛ sira kan nka an mago t'o la min ka d'an ye an b'o kɛ o tuma ko a dɔ bɛ dɔ la yɛrɛsagokɛ bɛ dugu min kɔnɔ o dugu ka sijan sɔrɔ ka gɛlɛn min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye o tuma k'an ka dala k'a fɔ min ye kilomɛtiri 20,000 ye k'u bɛna wari ɲini k'o kɛ goudron ye manaji yɛrɛ an ka jamana in kɔnɔ k'a daminɛ Bamakɔ ka taa Kaye ka taa an ka marayɔrɔ kelen bɛɛ lajɛlen na o tuma ko baara k'a nun donna ka ban kunnafoni filanan an ye min bɔ le sort de Bamako Laya Jara ale de y'a sɛbɛn Bois Jabatɛ namu sɛbɛnfura min bɛ n bolo i y'a faamu b'a la n ɲɛ b'a la ko nation a bɛ ka mun fɔ ko lancement de la campagne de Hajj 2026 o ye hiji ye Kurumon Kari n'o ye hiji ye 2026 san ta a k'a kɛra dɛ ko minnu b'a fɛ k'u kanbɔ ko tɔgɔ ka sɛbɛn yanni ka se décembre kalo tile 31 san 2025 Ala k'an y'o jama la ɲina ami n'o tɛmɛna i tɔgɔ tɛ sɛbɛn dɛ i bɛ segin a kan lancement min kɛlen filɛ a ɲinilen don candidat de fɛ u k'u ka sɛbɛnniw bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɛn décembre 31 san 2025 2026 ta 2025 san kalo laban o tile laban n'o ye 31 ye o ka bɛn n'o ye an ka fête yɛrɛ o tɔgɔ ja an ka fête e tɛmɛn'o mɔ dɛ fɛn min ka di maa bɛ tɛmɛ o kan e tɛmɛn'o mɔ ayiwa e kɛra sijɛ ye sa o to sifinw bolo n'an ta y'a sɛ a sɛgɛso yɔrɔ de i b'o kɛ so tuma min na i bɛ vɛsi dɔ ka bɔ tuma min na sara bɛ t'i labɔ Jabatɛ o kuma tɛmɛna mɛnna i da sera yiri n'a ladɔn ma ni maa y'i sigi kuma la to kunna i b'i wuli waati jateminɛ dɔ kɛra sa o tuma lancement min n'a kɛlen bɛ aji kan ayiwa ministre ale yɛrɛ de y'a kɛ ko ye ministre min n'a bɛ affaires religieuses de culte et de coutume Mahamadu Kɔnɛ ayiwa k'a ko hiji a Kurumon Karili kɔni a kɛra a bɛnna ntɛnɛn don de ma juillet kalo tile 14 san 2025 wa a kɛra yɔrɔ kelen pe min na o daga yɔrɔba n'o ye maison de Aji a kɛnɛ sigilen ala la ko maa camanba den de tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ maa minnu n'olu ka baara bɛnnen don hiji a koɲɛw ma yafuma b'a la
agence de voyage olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ya kuma bɛɛ la commission d'organisation o maaw tun bɛ kɛnɛ kan diinɛ batobaw diinɛtigiw u tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ya kuma bɛɛ la ani u ka partenaires n'u dɛmɛbaaw ye nin campagne min filɛ n'u filɛ k'a dayɛlɛ ko nka b'a la dɛ ko bɛɛ k'i labɛn i ka baara bɛɛ ka bɛn ka bɛn 31 décembre kalo san 2025 ko bɛn kɛra o de kan o de ye don ye date ye date min n'u sɔnni sigi a kan wa sɔnni wulitɔ tɛ ka bɔ a kan dɛ candidat o candidat ne kɔni b'a fɛ ka ye hiji la ministre Kɔnɛ ka kuma fɔla i ka ye nin délai kɔnɔna la o la sa a nana ka n'a yira ya kuma b'a la ko pour que a ko ani sababa ka bɛn n'o y'a labɛn aji 2026 ayiwa ko agence k'u ka nin tɔgɔw de sɛbɛn ya kuma b'a la bɛn kɛra don min kan waati min kan ko ka bɛn o ma ya kuma b'a la haji 2025 i bɛna ka n'a ye ko o tɔgɔ sɛbɛn gɛlɛyani dɔw kɛra o la u t'a fɛ o de ka ye diɲɛ n'a t'a la hali visa ko o gɛlɛyani dɔw ye la 2026 k'u b'a fɛ ka kɔn kow ma yanni ko ka kɔn olu ma k'u ka baara kɛ ka bɛn a bɛn cogo ma bɛɛ bɛnna fɛn min kan a ka kɛ o ye ya kuma b'a la o la sa ministre Kɔnɛ ayiwa a kɔni y'a yira ya kuma b'a la k'a sɔnni sigi ko kelen kan agence privée Mali la ko ayiwa cérémonie kɛnɛ kan n'o ye cérémonie lancement ye k'u bɛɛ dafalen tun bɛ yen wa u ko kuma min fɔra k'u y'a mɛn k'u bɛ tugu o kɔrɔfɔ de fana kɔ représentant des agences de voyage olu bɛɛ lajɛlen fana tun bɛ kɛnɛ in a kɔnɔna la ya kuma b'a la kunnafoni a dira chef du département k'a ye min fɔ bɛɛ ko a y'a mɛn Madame Cissé, Fatoumata Kouyaté, ale min ye présidente ye association malienne des agences de voyage et de tourisme k'a ye kuma ta ko kuma min fɔlen filɛ nin ye ni Ala sɔnna ma k'u bɛ baara kɛ ko k'a bɛn a ma ko quota min dilen de u ma n'o ye Mali kan ka min bɔ ye 13 323 o tɛ maa 13 ani 300 ani 23 o ye jiden ye ani u ka tarifu de voyage wa ko yɛlɛma kisɛ kelen k'o ma don u la. I bɛna ye ayiwa 4,000,000 ani 100,000 ani 30,000 ani 50,000 o ye filière privée ye dɔgɔtɔrɔ Abdul Fatah Cissé directeur général min n'a bɛ maison de haji la ale kɔni y'a yira campagne kɛ ko ɲuman n'o 2026 ye ko ministre ye min fɔ ko bɛɛ ka tugu o kɔrɔfɔ kɔ ya kuma b'a la ko degun ni gɛlɛyani minnu sɔrɔ la san tɛmɛnen k'u t'a fɛ o ka kɛ o ma sariya kisɛ minnu bɛ bɔ k'a ti bɔ Mali la dɛ a bɛ bɔ Saudiya de la dumuni ko a n'a fɛn tɔw ko k'o bɛɛ lajɛlen labɛn kari ko ani Mina Muzdalifa Arafa kɛnɛ kan n bɛ yen dɔn Arafa kɛnɛ kan ni mɔsɔnni ye fo hinɛ bɛ don i la ne ka Ala wele fo bɛ to ka baara ladege foyi tɛ yen kala ko kɛ ka i da ka wuli ka seli foyi tɛ n'o tɛ wa Arafa yɔrɔ wa i mago bɛ dumuni fɛn fɛn na bisiki boisson zamɛ sogo i bɛ nin bɛɛ de sɔrɔ fu falaki a bɛɛ bɛna bila i kɔrɔ subhanallah fa bɛ k'i ɲɛna k'i bɛna dɔ cɛ i natɔ i ka maaw sama u ka tamaro joli bɔlenba o fana bɛ yen namu i bɛna n ka bana lawuli ne de y'o baden san k'o kɛ mana dɔ kɔnɔ ka forokiya dɔ da o kan a manama ne nana maison de haji la ne nana sɔrɔ u y'o labɔ ka forokiya to mana kɔnɔ ka n tamaro labɔ dɔ y'o ta o y'a ta ne ko n ko n bɛna a bila de n terikɛ bɛɛ ka kelen kelen ta k'a yɛrɛ a ma ɲa laji bɔlen a ka magantaga la k'o ka bolominɛ su hali ni laji ma kuma Ala t'o tigi to ne yɛrɛ y'o fɔ Ala t'o to yen dɛ ne ye sɛbɛnfura dɔ ta kana foyi fɔ a banna kana foyi fɔ n tɛ n kun ye arabana caya ayi kana foyi fɔ a banna o la sa bɔn i bɛ i yɛrɛ hali n'i ma taa maaw na kɛ ka baro caman bɔ i ye Arafa bɔn Ala k'a yira bɛɛ lajɛlen yarabi Muzdalifa bɛɛ k'a ye Mina o yɛrɛ de ye hiji a gɛlɛyayɔrɔ ye bɔn a sɛgɛn bɛ yen dɛ Fati sagana dɔw yɛrɛ ko n'o bɛ bɔ a la k'olu bɛ taa ko n'o tɛ bɔ a la k'u tɛ taa awɔ bato don koyi bato don dɛ i bɛ bato ɲuman sɔrɔ yen yɛrɛ kosɛbɛ o la sa ayiwa ministre kɔni ko fɛn minnu fɔlen filɛ nin ye ko bɛɛ k'i ɲɛsin o de ma bɛɛ ko k'i ka ko kɛ ta ye ko n'o tɛ ko sariya minnu bɛ ta k'a tɛ taa Mali la dɛ k'a bɛɛ bi Saudiya de la kosɛbɛ nin sɛbɛnfura an y'a bɔ nation kɔnɔ u ka bi bɔli
Garankɛ fɛn banbali ale jate dɔn garankɛ kunnafoni tun b'an bolo kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ nin bɛ fu siri o dan na ni fu dun sirila dan na ayiwa min y'i ka sɛbɛn ye Soir de Bamako de don Soir de Bamako i bɔra k'o de kalan sisan o la garankɛ ni fu sirila dan na o tuma n bɛ waleɲumandɔn foli ta k'o lase bɛɛ lajɛlen ma maa minnu bɛ k'an lamɛn jamana kɔnɔ jamana kɔfɛ o tuma ko don bɛ tɛ gɛlɛnni sɔrɔ wo kɔnɔ muranin b'an na garankɛ o tuma o n'a ta o ta sigikɛ bɛ k'an makɔnɔ baara mun na wajibi ni fin don fo an kana baara in kɛ ni ka laada la tile ko dugubila o ka fisa ni laada wuli ye garankɛ o tuma n'an ye foroba foli kɛ an tɛ segin dɔn arajo baaraw ye dɔ bɛ wuli dɔ bɛ sigi o tuma Mamutu Kamara k'a fo k'a waleɲuman dɔn o tuma Mamutu ale bɛna sigiyɔrɔ labila Jibi ye sisan min ye arajo jigafo officiel ani YouTube ye o ku masa bɛ maa min bolo o ye Ami Jakite ye k'a fo k'a waleɲuman dɔn e ni ne ye o tuma an bɛ bi ta bila yan alamisa an bɛ bɛn nka bɛɛ k'i hakili to a la kunnafoni laban jɔkun kɔnɔ o ye sini juma ye daba ka kutuba daba ka fatiya bɛɛ de b'o ta bɛɛ b'a minɛ mababo m'a la hali Garankɛ Kamara i b'a minɛ ne ta kɔni ye mɔgɔsi ko ye i b'a minɛ n b'a minɛ wa n'i m'a minɛ a tuma min ye weekend ye weekend ja taara k'i to weekend sɔrɔ taara k'i to weekend baraji taara k'i to daba a daminɛ kabini sisan i bɛ seli fɛn fɛn kɛ n'i m'a minɛ o bɛɛ kɛra fu ye daba a daminɛ kabini sisan fatiya daminɛ an k'a minɛ kabini e fana na kɔ bɔ sa dɛ fo sini dugu ka jɛ Garankɛ o tuma an bɛ bi ta bila yan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an b'a fɔ sa a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa sala